رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان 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 السنة دي. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبي أو فوكا ولي من دوني واتينا أو منو كما كسنتك كا أو سكي جبراني نفلالا كعلى دلي يا ربي أو سنتك ندوا منو على كومينة على كبودا دما. Ambe jamana min konna na noye mali ala ka basigi do akonna na an islam dugu bela jele aw bismillah ka jamukan kene ka noye hadisul iftari. Anya fawe sungolo ye yeremine kalwe, sungolo ye baraji nyini kalwe, wa sungolo a baraji mine ka teli ka teme wati bela jelenka. O hukumu konna na akaka anga fota okanye, anga keta okanye, amma go be femunu na anga alaba dele ula. Ni wati hinaw adaye lendo. An filɛ ni sunkalo tile 10 filanan kɔnɔna na yani an ka don a laban kɔnɔna na. Tile 10 filanan an ka dɔ fara cɛsiri kan sɔɔni dɔrɔn an bɛ tɛmɛ nin kan. I bɛ taa sɔrɔ an hakili bɛ a la jɔn jumɛn de ye Lailatul Qadri ye walima don jumɛn de ye sali ye, o dɔrɔn de bɛ to hakiliw la. O la nin waati ma nɔgɔn dɔɔni, a ka kan an ka cɛsiri min b'a to an bɛ se ka baara in kɛ ni limaniya ye. Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye. O la an ka wulikajɔw la bi an ka karamɔgɔ min b'an bolo kɔrɔ an ka jɛ ka an tulomada ale ka bi bilasirali kan na. O yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye Ala bolo hinɛ ye. A bɛ n'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ dɔnni yɛrɛ kɔnɔna na i b'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ sunkalo de jigi kana mandenw ye pour que hinɛw ka se ka wara ka hinɛ cari kosɛbɛ. N'an ye a kitabuw ta k'u faamuya kosɛbɛ. Bawo daliba masa yɛrɛ hinɛna a ka jɔnw na k'a ka jɔnw makoto, o de kama de a ye sunkalo kɛ. Ɲɔtɛ ni hinɛ kuma na Allah subhanahu wa ta'ala fɛ, a dɔ la Ala tun bɛ ka fɛn minnu kɛ hinɛ sariti ye, a dɔ la o saritiw la sunkalo tun bɛ sɔn ka bɔ a la. Nka sunkalo nana a la o b'a jira k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala ye sunkalo kɛ hinɛ sariti dɔ fana ye. Allah subhanahu wa ta'ala a ye bonyako caman kɛ, ale yɛrɛ ye hinɛ dabɔ ni a yɛrɛ ye sunkalo kɔnɔna na k'a fɔ ale y'a kɛ layidu y'a yɛrɛ kan. A bɛ saraw ji di mandenw ye, ka saraw caya mandenw ye, ka saraw bugu mandenw ye. Diɲɛ su o su min bɛ sunkalo kɔnɔ k'a minɛ a su fɔlɔ la ka taa bila fɔ a su laban na. A su kelen o kelen o b'a sɔrɔ Allah subhanahu wa ta'ala a ye su ninnu barajiw ni su baaraw a b'u kɛ ka ɲɔgɔn falen falen k'o double. Nka kɛrɛnkɛrɛn mɔ kiraba kumana an fɛ su naaninan kɔnɔ a ko ni sunkalo sera a su naaninan mɔ ko Allah subhanahu wa ta'ala ka mɛlɛkɛ min bɛ n'o ye Mika'ilu ye, a k'a bɔ o yamaru k'o ka jidili kɛ adamadenw garisigɛw la mun kosɔn Ala k'a ka hinɛ bɔn ka na mandenw kan. A ko tɛmɛnen kɔfɛ sunkalo n'a bɛ sɛnsɛn ka taa se a su 10 sanfɛla ma n'a bɛ don su 10 filanan kɔnɔna na, o daminɛ yɔrɔw la Allah subhanahu wa ta'ala bɛ yamaruya di fana k'a fɔ mɛlɛkɛw ye u ka saraw double mandenw ye, u k'u ka saraw jidi u ye, k'u ka saraw bugun u ye. A ko mandenw ka kan ka sara kelen o kelen min na i b'a sɔrɔ sara ninnu bɛna double u ye ka saraw caya, u ka saraw bɛɛ lajɛlen bɛna jidi u ye. Sara kelen o kelen Allah subhanahu wa ta'ala b'a falen u ye fo sigiyɔrɔma 99 ɲɔgɔn. A ma dan ma kokɔrɔ tugun ko wadɔ i fan ilayhim ni k'a jidi ka fara u ye kokɔrɔ tugun. Ala bɛna jidi u ye k'a yakoya ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan k'a daminɛ o sanfɛ sa fo ka taa bila sunkalo tɔ laban na. Ala b'a ka hinɛ in caya k'a ka hinɛ cari kana mandenw ye. Nka kɛrɛnkɛrɛn mɔ an bɛna min fana adresse mandenw na k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye. An b'a ɲini lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fɛ sunkalo kɔnɔ n'a ma ɲɛ ko Ala hinɛna anw na ka sunkalo da anw ma, ko kiraba Muhammad sallallahu alaihi wasallam o de y'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ a ka fɛnbaw di a mandenw ma min bɛ kɛ hinɛ sababu ye pour que u ka saraw bɛ se ka caya k'a sɔrɔ u ma baara farikolola baara min kɛ u k'o saraba sɔrɔ. N'a ma ɲɛ ni Allah subhanahu wa ta'ala de y'o k'an ye ko kira fana y'o jɔyɔrɔ kɛ an ye, an fana k'a lajɛ an yɛrɛ dama fana ka hinɛ ɲɔgɔn na. N'o kɛra o hɛrɛ bɛ segin an bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ an karamɔgɔ fo ka a waleɲuman dɔn. Ninnu ye karamɔgɔ ye mun ka wulikajɔw ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ. Ni sunkalo sera u bɛ tɛmɛ kalanbulɔw caman na ka se ka bilasiraliw kɛ min b'a to mɔgɔw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min sunkalo ale fasamantiya wa ani bonyako minnu b'a la cogoya min na u ka se ka faamuya sɔrɔ. An b'a ɲini Ala fɛ Ala k'u baraji. A da sera hinako min ma a nafa ka bon kosɛbɛ. N'a fɔra an ka hinɛ ɲɔgɔn na mɔgɔw b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛn don, a ka nɔgɔn kojugu. Hinɛ a bɛ daminɛ denbaya yɛrɛ la fɔlɔ i ka du kɔnɔna na, kana kɛ sebe ye dɛ. Mɔgɔ dɔw bɛ yen sebe de don. I bɛ taa ka taa quartier wɛrɛ de la walima dugu wɛrɛ la i b'a mɛn karimasina a ka ɲi sa mɔgɔ ɲuman don, mais i bɛ segin ka na a ka denbaya la a tɔgɔ tɛ se ka fɔ o ko tɛ. I bɛ hinɛ daminɛ i ka du kɔnɔna de la, i bɛ hinɛ i muso la f'i muso k'a fɔ k'i ka ɲi.
f'i denw k'a fɔ i ka ɲi, i dɔgɔninw k'a fɔ k'i ka ɲi, i tɛnɛmusow k'a fɔ k'i ka ɲi, i fanciniw k'a fɔ k'i ka ɲi. n'i bɔra yen i bɛ na i ka kare kɔnɔna la fo ka kare kɔnɔ mɔgɔw k'a fɔ k'i ka ɲi, i bɛ sɔrɔ ka don quartier kɔnɔna na, i bɛ sɔrɔ ka don dugu kɔnɔ. o hinɛ na sugu Mali mago b'o de la bi. nka hinɛ a n'a tɔgɔ ɲini, hinɛ a n'a jɔyɔrɔ ɲini, nafa foyi t'o la. il faut que mɔgɔw k'o dɔn. karisa bɛ hinɛ, karisa bɛ hinɛ. est ce que a bɛ ka hinɛ baara min kɛ a bɛ ka kɛ Ala kama wa? n'a dun tɛ k'a kɛ Ala kama, maa kana ka jɔrɔ dɛ. ko ko dun n'a ma kɛ Ala kama, est ce que Ala b'a minɛ wa? Ala b'a minɛ. a ɲininkali gɛlɛn bɛɛ kana ka o ɲini k'o dɔn. wala ko n'a ma kɛ Ala kama, Ala t'a minɛ. wala an ka kow kɛ Ala kama, an ka kow to Ala kama. Mali min n'an filɛ nin Ala bi, n'i ye ne ɲininka yɛrɛ kuma o banna Mali kɔnɔ, parce que fɛn o fɛn kana k'a fɔ kuma ɲuman na o bɛɛ fɔra ka ban. mais a ka kan kuma ninnu ka pratiquer, u ka lamɛn ka labaara an kelen o kelen, an k'an yɛrɛ kun nafa n'a ye. kuma ninnu a kun ye o de. wajulu ka ca, wajulukɛla ka ca, bilasirali bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ min b'a to dilanni, bɛn, hinɛ, kelenya a bɛɛ bɛ se ka sabati. mais a bɛ ka fɔ don o don fɛn tɛ k'a bɔ ko ninnu na. o la ka kan an ka hakiliw sigi, an ka miiri, an ka segin kɔ min b'a to laɲini min o bɛ se ka sabati cogoya min na. kuma lamɛn dan o dan ye Seydou Ousmane Madani Hayidara ka kuma lamɛnli o. n'i ye Ala ka kuma lamɛn, i ye Ala kira ka kuma lamɛn, ka Seydou Ousmane Madani Hayidara ka kuma lamɛn ka fara a kan, ne hakili la i bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ o kɔnɔna na. o la mɔgɔw de don min kana ka fɔ u y'o fɔ, min kana ka kɛ u y'o kɛ. o la an ka u ladege, an ka baara kɛ n'u ka kuma ye, n'o kɛra an mago bɛ laɲini min na o bɛ sabati. maa caman bɛ mɔgɔ caman kɔ, u bɛ min fɔ u t'a baara kɛ dɛ. wa o mɔgɔ baden de bɛ n'u olu ta ye fu ye ten. parce que n'i bɛ mɔgɔ fɛ, misaliya ne bɛ Ala kira fɛ, Ala kira ye min fɔ ne b'o de kɛ. mais da la ne bɛ Ala kira fɛ, Ala kira bɛ min fɔ ne t'o kɛ. mais n'a fɔra ko Ala kira i bɛ se k'i tɛgɛ kɔrɔta k'i tɛgɛ gosi gosi, walima ni mawlidu fɔra i b'i disi gosi ni mawlidu kuma ye, non o tɛ. jogo de don, jogo an karamɔgɔ ka kuma min bɛ fɔ f'i k'a waleya de, sinon tɔgɔ in tɛ. mais o degun de bɛ bi silamɛya kan. o la an ka a dɔn k'a fɔ an ka baara ninnu masa bɛ yen min bɛ k'a lajɛ, min bɛ k'a contrôler, min ni anw tɛ kelen. i bɛ se k'i dogo mɔgɔ la mais i t'i dogo Ala la dɛ. o la Ala k'an hakili ɲuman d'an ma. an b'an karamɔgɔ fo a Seyidi Seydou Ousmane Madani Hayidara, an bɛ dugawu k'a ye ka Ala ka kɛnɛya d'an ma. a mago b'a la ka kow dilan cogoya min na, an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka o ko ninnu nɔgɔya, ka dugawu kɛ kalifa min dira ma Ala k'a s'a kɔrɔ. an bɛ foli belebeleba ta k'a ɲɛsin aw ma. aw kana ka fɔ waati bɛɛ tuma bɛɛ aw minnu sɔgɔlen bɛ Sirifila Jabarani sanfɛ tuma o tuma, kɛrɛnkɛrɛnya la sun tigɛlen aw minnu b'aw sigi ka hadisul iftar la belebele foli o ye aw ta ye. ka Ala deli aw ni ne hamina ko min b'an na Ala k'olu dilan, Ala ka sababu ɲuman d'an ma. an y'a fɔ aw ye an ka nin jɛmukan in a kɔkɔrɔma donnen don ni nɔnɔ fila ye, simlɛ ani bɔnlɛ. an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka sini jira n na. wasalamu alaikum warahmatulahi taala wa barakatuhu. رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان